Ye an bɛ foli lase musokisɛtɔn association maa bɛɛ lajɛlen ma min y'u ka présidente ye Tata Jawara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye musokisɛtɔn ye hali bi u b'u sɔn sunkalo in na lajɔsi ye aw k'a dɔn min ye sen daaniw u kɔni u ka 8 mars tɛmɛnen u ye dɛmɛ lase yɔrɔ caman sen daaniw bɛ ka dɛmɛ lase hali bi maaw se ka sun tigɛ cogo min na o tuma an bɛ musokisɛtɔn maaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn lajɔsi an ka don kunnafoni kɔnɔ i kɔrɔkɛ bɛ fɔlɔ dɛ ne kɔrɔkɛ réalisation na kɛ Seydina Omar Keita ouais mon grand frère are ɲɛdani furaselen bɛ bi n yɛrɛ ma ka sukaro di fɔlɔ bon comme embargo bɛ kɔrɔ bi jɛgin na an b'a bɛɛ da embargo mɛkɛ anw bɛ embargo dɔn wa Bɛlɛdugukaw b'a fɔ ten k'un tɛ embargo dɔn dɛ Bɛlɛdugukaw ko ten dɛ bien dɔ ko ten min kɛ k'u la embargo ye wa min kɛ kabini u wolola anw yɛrɛ bɛ embargo la lajɔsi o tuma Fuseni Daw an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn l'enfant de Kifoso ale bɛ min ye nɛgɛ karafe la Jagamu Zɛri kɔɲɔkɛ Jɛnɛbu cɛ cɛ gulokiba b'a minɛ sen ne 3 pièces a b'a minɛ ni le marié jɔlen a n'a ka 3 pièces n'a b'o si ma ka nisɔndiya lasi jamana ko kun bɔ kɛfa k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Kuyatɛ Awa Keita ka taa se Awagado Zekɔrɔbani ma Zekɔrɔba Lagare cɛ bɛɛ lajɛlen fo Lagare cɛ an b'a fɔ ni ka waleɲuman dɔn tɛmɛni kun fɔlɔ danti foli na Yusu indicateur Jiro Nouveau ale bɔn bɛ nin waati in na Yusu ni y'a bɔ ko 3000 573 an bɛ bi tarata bolo la kalo tile 12 avril kalo de don san 2022 i k'a dɔn premier ministre n'o bɛ Choguel Kokala Mayiga ko fɔ a Yusu ko yalima a na se k'a yɛrɛ bɔ wa a na kisi wa fasikɛba kɔni kuma bɛ a ko ka bi min bi tali kɛ a ka premier ministre ya jɔyɔrɔ yalima a na to o ko kɔnɔ wa fasikɛba ye ɲininkali tɔ min kɔni boloda a ko a bɛ duwakun dama bɔ premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga Yusu i ka dɔn lagosili bi ka ta k'a sɛgɛrɛ fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ a ma ɲa min kɔ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ laɲinikɛla a nɔfɛ nin waati in na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a mɔ fasikɛba ko min ye fasodenw ko sigilen bɛ ka fɛn jumɛn kɔnɔ bi i k'a dɔn u ka se ka fɛn fɔ maaw ye maaw bɛ se ka fɛn min faamu min ye Choguel Kokala Mayiga ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Yusu i k'a dɔn k'a fɔ transition taabolo k'a waɲɛ kɔni i k'a dɔn a tɛ ka maaw nimisi wasa dɛ hakilina min bɛ maaw fana la min bɛ tali kɛ kalafili labɛnw ko la ka se k'olu bɛɛ lajɛlen mada maaw ka se ka faamuyali sɔrɔ maaw sigilen bɛ k'o kɔnɔ nka sanga ani waati CEDEAO kunkanko kibaruya de bɛ a da fasikɛba ko olu man ka kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn hakilina min bɛ min ye furanjɛ fanga a ta wa a ta ɲɛna a taabolo ka se k'olu fɔ maaw ye maaw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a ko da la min ye Maliki Jaw ye ale kɔni ye i k'a dɔn ka fɔ kuma caman fɔ a ye kuma fɔ i k'a dɔn u ka ladarajɛrɛ min n'o a dayɛlɛna dɔgɔkun dɛmɛlen n'a bɛ kalo tile 4 ko fɔ avril kalo san 2022 a ko premier ministre ka fɛn f'u ye u bɛ se ka fɛn min faamu maa caman ni fasoden caman sigilen bɛ k'u kɔnɔ u ka baara taabolo ni i k'a dɔn a taasira kɔni na Yusu maa mun bɛ yen n'olu bɛ yeli kɛ yɔrɔ jan fɛ Yusu caman kɔni y'a jira k'a fɔ CNT maa ɲɛmaa ye nin kuma min kɔni fɔ k'o b'a jira k'a fɔ ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la maaw sigilen bɛ k'u kɔnɔ de min ye ka dɔn gouvernement min bɛ Choguel Kokala Mayiga tɔgɔ la u ka se ka ko kɛ maaw bɛ se ka fɛn min faamu Mali kura yɛrɛ hukumu kɔnɔna na nka sanga ani waati Yusu tiɲɛ don anw ka finitigiw bɛ baaraba la baara ninnu fana ni sababa bɛɛ bɛ ka bɛn maa caman bɛ k'o kuma fana kɔni fɔ nka n'i ye jateminɛ kɛ fasodenw i k'a dɔn gɛlɛya b'u u da la tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la kow kan ka kɛ min bɛ se ka an bɔ i k'a dɔn dingɛ fana kɔnɔna na o y'a damana i k'a dɔn wulikajɔ ye o de kama bibi in na a kuma caman bɛ ka ta ka Choguel Kokala Mayiga sɛgɛrɛ lagosili caman bɛ ka ta k'a sɛgɛrɛ ani maa mun tun bɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ la kununko a fɔ M5 RFV maaw a bibi in na Yusu gɛlɛya tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa a ko farafarali boloda la u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min i n'a fɔ sisan dɛ ko kɔrɔmasuru ye jumadon ta ye kalo tile 8 avril kalo san 2022 u ka ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ ko ma ɲa la dɛ o ti ɲɛ o ti ɲɛ o Mali ko bɛ taa ni maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ tila ka i bɛ ngo mɛ min fina dosokɔrɔ gansan de bɛ yaala kabini Ala ɲɛda nka i bɛ tila ka dosokɔrɔ ni wara kala ni
ndado mino ibitla kolu belekele bine dabali bajo jamana ko le dernier fait marquant de la tension au sein du M5RFP remonte au vendredi 8 avril 2022 où une réunion à laquelle participait le premier ministre a failli se terminer en pigila bolo kuruke Youssou ako ko nyere ika do no be juma do ko ni ngofo o premier ministre ale re pembe ka do M5 RFP jabalala ko ni ngunda mbe ka do nyuanyela kwa nyuanyel ka mena kuncha ni bolo kuru ko ni nye o fasir ke ba ko ni nu nye gbele abai o sanga ani wati kuluka di bibo o ko faso de che fara muso ka dem se fara ma koro baka kan ngan tege di nyuma wala sa fara je fanga ni wasa se ka bencho mina o kuma de be sinap ma bela jelen fe o ko ka mo fara nyuanga ko ka soro min yi ka do ka fo bara min me ka ke premier ministre ko ni fe a ko te o hakilina ko fo de ma fara nyuanga be ni kele asraka ko fara farali de be ika do ka fo a hakilina na ma chamana ika do ko ni ma info ko ma chamana ko ma min be docteur Sugal ko gala maiga da aba la France aba la CEDEAO o ko ka soro ko ayre ba do ko chugo te bulu la ble ko le ayre be amase ka ko ke ma usigi be ka ko mi ngono ika do jamana kanu yere kamode ko ika do ne ika do Sugali frekanga sigi senga jona jona wala sa aka wala seme ko barisa bula ka desera ni kuma siècle chien fla kuma to te ka barake no te abala France ambe o foya abala CEDEAO ambe o fo c'est anga ni embargo c'est illégitime illégal ambe o fo o ngana sere ba da ro la mansi ga to la je ga barake koni mali kanumbe fenya ambe femme va wala koni mali kanumbe ka do Sugal ko gala mai gala Yusu ko minga no ma aka wala seme na re ma so ga wala seme o ko minye ka do jamana nyema no be franje fanga ma nyema ko fo colonel Assimi Goïta ko kasradam vu qu'il a échoué Sugal s'il a vraiment l'amour du Mali doit démissionner s'il ne le fait pas vu qu'il n'a pas l'intention alors il doit être rapidement remercié par le président de la transition le colonel Assimi Goïta Youssou ale ni pma yingo ni fo ko wala sa ika do ka fo ni ko imbele jele ka sabati o ko minga no ko Sugal ko gala maigama ika do aka wala sema ayereye sani ika do walanga damo kaka asikerefe parce que ba ko ni pma fora ma do fe El Hadj Omar Abdou Touré ale M5 RFP je la bay ni mais apa ko jeju la ba de ni ya ha nunu fana farala ɲɔgɔn kan cogo min na hakilinaw ma taa ɲɔgɔn sɔrɔ hakilinaw kun tɛ kelen là c'est grave wala hakilinaw tɛ kelen u farala ɲɔgɔn kan ko dɔ kama o kun ye i bɛ ka binne u ma kabini yen nɔ dɔw wulila n'u dakalaw ye dɔw wulila n'u ɲɛkisɛw ye dɔw wulila n'u dɔw taara n'u sen ye kaw jimu k'a dugu jɛtɔ ye sa a y'a fɔ dɛ Youssou premier ministre i ka do Sugal ko wala maiga ka togo be dala be i ka do sanga ani wati ko nu ye ka do nyanye buluda comité stratégique du M5 RFP ka bena pama mi mana ibo dowa o ye ka do gouvernement ale be ka bara munge abino de nyefo ka do comité mawye olu de ko do kara na nje bugol la tenza ko do kara jajiri fasala o ka fem fo mawye mawbe fem famu ko kuma mu nga dabla tenza ay wala uke wala mi mege sababu ni nga jamana ko ni mbobolo la kuna fondila do o kuma ko ni fo ale re ko kaka de mebe ikado franje fanga yi nga ame domine ko mi bi Youssou ko tote kolokolo la koyi kanga na nyo nege ikado falise la buta ala ni ye politique mo were ta kala je bibi na ka be kalo damana ni mbo olu fana be ka mun fo ko ka dana da premier ministre ka bela jere be je igni premier ministre minye bela jere be dana da minga ko wala sa docteur Sugal ko wala maiga ale ka sigi karafa go Youssou ni dun jate mine ke bibina kuma fasugu bela jere ko me dala bi minye Sugal ko kuma de besina ba do ka fo egbela min be umaw dala ma chama ngoni ngeme ka mino bela jere ta kana to akoro barisa bula hakina min be ala ko olu teka tanye hakina min fana ba abolo no ye kado jamana inga se ka bo nogola Youssou ko a ferete abolo a desera aka wala seme wal mai kado franje fanga manyema o ka sira da mo jona jona kono te ko ambe chugo mina a ko yelema se ka ken chugo ina tinne Youssou ko fona ye donse yelema jona o ko ni adamanda walwe o mun ngoni mbe ika do ka fo adala be ni kuna maja a
asigilen bɛ ka dɔ jɔyɔrɔ min na Yusu ko jɔyɔrɔ in ka a laban na bɔ a bolo walima u na sira di a mɔ a ka taa sigiyɔrɔ fiɲɛ ko n'a kɔni bɔra Dawuda la a bɛ se ka kunnadiya ni fɛn min ye fo ni fɛɛrɛ jɔnjɔn yera a bolo n'o ye stratégie ɲɛnamaw ye min bɛ kɛ sababu ye ka jamana in kɔni bɔ bolo la ko n'a kɔni bɔra da min fɛ k'u na a mana maaw ye ko wait and see an k'an sigi k'a lajɛ i ka dɔn Dirisa Cɛnɛ ni y'ale ka fasɛrɛ indicateur Joro Nouveau kɔnɔna na Lajosi sugala bismillah Ala k'an sutura Ala ka jamana in basigi jamana in an kana kɛ mɔgɔ ko ye an ka kɛ faso ko ye an kana kɛ an yɛrɛ kelenni ko ye an ka kɛ aw ka dɔn fasodenw ko ye Ala ka jamana basigi Ala ka faamuya d'a ma i bɛ ka tile tɛmɛna kuma caman fɔra lagosili caman taara ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita sɛgɛrɛ u kɛra jamana in kɔnɔ nka maa mun ye ne kun tɛ ka tɛmɛ a kan dɛ o mun ye jago ni tɛ ɲuman kɛ i na mun kɛ n'a fɔra ma i n'i da de Lajosi min ye Mali Tribune ye a b'a ta Ala ka hinɛ ka dɔrɔn sumaya Lajosi min ye anw ka jamana ye bi hali b'a ma tila dɛ a wuli ka jɔ kɔni bɛ sen na Lajosi aw k'a dɔn ni hakili b'a la kabini waati dɔ soba dɔw bɛ yen ni jamana ka soba dɔw don Lajosi olu kɔni olu jɔnforoyara an bɛ se k'a fɔ olu yɛrɛ feere la min b'a dabali ban min ye aw k'a dɔn ACI kabini san 2013 min ye i k'a dɔn ACI ale ye aw k'a dɔn yɔrɔ dɔ kɔni aw k'a dɔn a y'olu feere kabini yen nɔ i b'a dɔn k'a fɔ min ye sɔsɔli kɛra sariya yɛrɛ ani a feerecogo kɔnɔna na conseil des ministres o min kɛra n'o kɛra araba don avrikalo tile 6 y'a jira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu aw k'a dɔn nin sokɔrɔbaden minnu filɛ nin nin so minnu filɛ nin n'an kun kɛn bɛ ka dɔw yɛrɛ kɛ Lajosi olu tun ye misali ye jamana in kɔnɔ Lajosi aw ka dɔn olu kun b'an ka feere cogo si la k'a bɛɛ na ta Lajosi an ɲɛ bɛ so ninnu na i k'a dɔn Mali ta tɛ bilen Mali ta tɛ bilen wa so ninnu kɔni Mali ta tɛ bilen i k'a dɔn u ye so ninnu feere aw cogo suguya dɔ la dibi la Lajosi ni min ma dabali ban min ye aw k'a dɔn min ye so 22 Lajosi aw k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ aw k'a dɔn suguba kɔnɔna na Lajosi aw k'a dɔn an kun bɛ yɔrɔ minnu wele ko trésor yalima douane ka yɔrɔ yalima énergie ka yɔrɔ yalima i k'a dɔn sugu camancɛ la Lajosi aw k'a dɔn nin yɔrɔbaden minnu filɛ nin Lajosi ninnu feere la ko ni ɲɛ bɛ aw k'a dɔn a citɔ la min ye u nana ka na dingɛbasew daminɛ suguba kɔnɔ aw k'a dɔn cɛncɛn bɛ bɔ cogo min a bɛ bɔ ten biriki bɛ gosi cogo min biriki bɛ gosi ten Lajosi aw k'a dɔn min ye jɔli kɔni bɛ kɛ cogo min jɔli bɛ kɛ ten maa kɔni kamana guwana Lajosi ye aw k'a dɔn nkalon mɛn na aw taa la cogo o cogo ni tiɲɛ wulila tile kelen a bɛ se k'a gɛn k'a minɛ Lajosi ye aw k'a dɔn min ye tiɲɛ wulila i k'a dɔn nkalon tɛ se ka tiɲɛ dɛmɛ bilen Lajosi an b'o mɛn an ka dɔnkiliw la Lajosi ye nkalon tɛ se ka tiɲɛ kɛɲɛ bilen min ye anw ka jamana ye Lajosi ye aw k'a dɔn chemin de fer o yɔrɔ kɔfɔlen min filɛ nin ni hakili b'a la so dɔw tun bɛ yen i k'a dɔn i n'a fɔ douane ka baarakɛ yɔrɔ min bɛ yen k'u y'olu fili ka taa samaya ni nka aw k'a dɔn o so in k'o latɛmɛ dɔw ma Lajosi nin ye maaw dabali ban dɛ jamana ka i ka dɔn so awɔ o tɛ wuli k'a ko sɛgɛsɛgɛ n kɔrɔkɛ yɛrɛ tun bɛ yen nka u y'olu la nafalajɛ a ko gɛlɛyara awɔ u y'olu nafalajɛ tumani jara kɔni Lajosi min ye aw k'a dɔn nin ko min filɛ nin conseil des ministres min n'o kɛra nin jɔagun dɛmɛnen olu kɔni ko k'olu a kɛra cogo o cogo nin ko ye a na da kɛnɛ kan jamana de ka nafolo don jamana de ka yɔrɔw don Lajosi n'a fɔra k'o bɛ tɛmɛ nin cogo la Lajosi ye aw k'a dɔn min ye kamana gan da ye nin ko ye min ye aw k'a dɔn bâtiment 22 min ye 17 olu kɔni feerela olu feerela u tɛ hakɛ kɔnɔ Lajosi olu feerela feere cogo dɔ la Lajosi wari dɔ donna olu la i b'a dɔn k'a fɔ min ye maa minnu yɛrɛ tun b'a ko ɲɛma dɛ ani olu ni jamana disiba dɔw ani jamana mandini dɔw olu de kɔni ye nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ŋanamu min ye aw k'a dɔn a waati la min ye ACI maa ɲɛmaa minnu tun bɛ yen ani ministre minnu tun bɛ yen Lajosi aw k'a dɔn maa dɔ bɛ
be le vérificateur général kora Amadou Ousmane Touré ale kunya jira k'a fɔ nin feere min filɛ yɛrɛ la ko lajɛ caman o k'a jɛ caman ŋanamu caman surɔfɛn caman tabalijukɔrɔfɛn caman k'o tɛmɛna nin ko in sira fɛ. An ma taa sira jɛlen fɛ. An bɛ taa sira jɛlen fɛ. Bisimila. Lajosi a bɛ maa dabali ban jamanadenw kɔni kamana bi guwa lasi aw ka dɔw bɛ ni feere sugu dɔw ye i n'a fɔ a dɔw bɛ olu kɔni tɛ jamana ka ko la dɛ olu ta ye yɛrɛ ko ye lasi aw ka dɔn san 2013 min ye aw ka dɔn cɛfurancɛfaga min tun bɛ yen maa dɔ tun bɛ David Sagara lasi k'a daminɛ o la ka na bila cɛman Ibɛri Kulubali la ale yɛrɛ bɛ min sa de a bɛ Mali kɔnɔ wa mana la dɛ kɔnɔnin tɛ de ko olu bɛɛ tɛ yan fɛ digi dagi wa mɛ jumɛn de dagi Wutɛsi misi walima EPS misi don abana awɔ an ka taa Lajosi bien vérificateur général Amadou Ousmane Touré ale kun y'a jira k'a fɔ nin fɛn in tɛmɛna cogo min na min ye a bɛ k'a dɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen min ye administration des biens de l'État Lajosi a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in bɛɛ lajɛlen a bɛ k'a dɔn min ye a kun kan ka tɛmɛ sira ɲuman fɛ Lajosi a kan ka tɛmɛ sariya sira fɛ sariya ka Mali ka jamana ka hakɛ o kun kan ka matarafa la Lajosi kɔni ye nin kɛ zeman fu ye an kɔni b'a di k'a wari minɛ anw ka sira t'a la bawo maa minnu bɛ k'a san olu dɔnnen don wa olu tɛ se ka jɛ hali jamana ta bi cɛ o de ye Mali ka o de ye Mali problème ye là c'est grave dɛ Lajosi ara vérificateur général min ye ani expert minnu bɛ yen n'olu bɛ sojako kalama n'olu bɛ dugukoloko kalama Lajosi olu y'a jira k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko a yɔrɔ dɔw feere la 700,000 ni 600,000 ani 800,000 a n'a kunkan fɛn jedere ka sɔrɔ Lajosi nin yɔrɔ min filɛ nin k'a bɛ t'i jɔ awɔ k'a dɔn mètre kibu o 768 a n'a kunkan fɛn na a dugukolo a fɛfɛ Lajosi min ye AAC ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'olu ma i k'a dɔn étude kɛ étude awɔ k'a dɔn min bɛ n'o ye étude préalable olu kɔni m'o kɛ k'a lajɛ awɔ k'a dɔn k'a ko bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'a bila fɔlɔ awɔ k'a dɔn min ye walasa a bɛ se ka latɛmɛ cogo min olu m'o kɛ dɛ nin kɔni feerela kunfɛ Lajosi wa feerelen wari min awɔ k'a dɔn n'o yɛrɛ i k'a dɔn n'o kɛra ŋanamuya la o wari bɛ t'i jɔ miliyari 4 a n'a kunkan fɛn na ala wa yɔrɔ min feere la wa ko a yɔrɔ a wari bɛɛ lajɛlen kun bɛ t'i jɔ miliyari 16 a n'a kunkan fɛn na nka a feerela cogo min a feerela ŋanamu sira fɛ Lajosi a bɛ k'a dɔn min ye maa dɔ ye Cheikh Sidiya n'u b'a wele a bɛ k'a Cheikh Sidiya Kalifa Sisɔkɔ Lajosi a bɛ k'a dɔn ani ACI o DG min ye a bɛ k'a dɔn awɔ min ye Kalifa Sisɔkɔ Lajosi u kun y'ale wele i k'a dɔn u tilara k'a labila tun nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko yalima a na segin ka t'i jɔ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ wa o ka ko ɲɛbɔ dɛ Lajosi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn pôle économique Mamadu Banjugu Jawara min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni u na wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ nin na i k'a dɔn k'u tɛgɛla bɛɛ lajɛlen wele k'u sɛgɛsɛgɛ k'u kiiri ka tila k'u kiti n'a sɔrɔ u ye jamana ka awɔ min ye sobaden ninnu feere kojugu la feere kojugu kɔni a feere kun État yɛrɛ tun bɛ se ka nin jɔ ka nin kɛ yɔrɔ dɔw ye Amadu Tumani Ture m'a kɛ yɔrɔ dɔ la k'a di bayi la ɲɛ bɛ so bilamanba min bɛ yen nɔ ni mobili bɛ boli k'a yɛrɛ a fɛ ta fo a filɛ nin ye n t'a dɔn b'a yɛrɛ wolo Comatex ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma suguba kɔnɔ Mali de y'o jɔ ATT de y'o jɔ jamana ye mobili bɛna gari a sanfɛ wari bɛ sara u bɛna wari kɛsu jamana kɛsu la nka fɛn fɛn dira bi a bɛɛ dira u y'a bɛɛ ŋanamu ka tila k'a kɛ an fiyɛrɛ u ka sɛgɛsɛgɛ de bolo da parce que u ka minɛ sa Laginɛ président de ka maaw ka so min n'a wari bɔra ni jamana ta don k'a tila k'a ŋanamu u y'a bɛɛ arrangé ka bɔ u bɛna yɔrɔ kura jɔ a la jamana tɛ jɔ ni dɔ ka ɲɛkumun tɛ o
Lajosi min ye maa dɔ bɛ yen olu tɔgɔ nɔgɔlen don ko in na min ye a ka dɔn minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen David Sagara Lajosi k'a dɔn ale kɛra a ka dɔn so ani ka dɔn min ye a ka dɔn dugukolo ko o minisiri ye Cɛma Ibɛri Kulubali Lajosi i ka dɔn a min ye so 22 bâtiment administratif i ka dɔn k'a kɔni ko a dara kɛnɛ ka don a kun bilalen don fo a bɛ ka suna u taara lakunu u b'a labɔ tuguni baw mande yera la i ka minɛ k'i kiri ka tila k'i kiti baw jamana de ka awaso don a tɛmɛ cogo b'an di jɛn n'a ye donc k'a fɔ ko jamana ta don min ye njamu kɛ o tɛ kɛ bilen quoi mais i bɛ ka tile la i bɛ ka maaw y'a nin bɛɛ feere k'a bɛɛ yanni i bɛ ka yɛrɛ ka na fɔlɔ transition min bɛ yen u y'a yɔrɔ ninnu feere o la u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka tila k'a bɛɛ présidentdenw ni ministre ni commerçant ba minnu ni fanga kun ka di olu de ye yɔrɔ ninnu san ko dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la souterrain dɔ b'o la o dingɛ yɛrɛ wari o ka ca o souterrain se wari o n'o aménagement wari a ka ca miliyari Mali Isu tapo a ka dɔnkili Mali bɛ ɲɛji Mali Ala k'a kunnaja Abdurahmane Diko ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ Mali tribune kɔnɔ kabini Mali fitinin a bɛ ɲɛji bɔ la na n da gɛrɛngɛrɛ la koyi n kana na kɛ Katiga muso in ta cɛ a denmuso kɛ ne ko kabini Mali fitinin ko Mali bɛ ɲɛji bɔ la a denmuso min y'anw bɛɛ lajaba ala dɔgɔtɔrɔ Musa bɛɛ b'o dɔn an m'o dɔn ale ɲɛ wa an ma dɔgɔtɔrɔ Musa dɔn ale ɲɛ na n ka n da gɛrɛngɛrɛ la ale bɛ dɔgɔtɔrɔ Musa fɔ anw jɔnni ye kuma banna ka ban sa ne de ko n k'i jɔ n ka n da gɛrɛngɛrɛ la n ta kana na k'a ta ye a bɛrɛ ta a ye da fili ka taa yɔrɔ jan koyi nin ma ɲi denmisɛnnin ma dɛ sabu muso yɛrɛ a waati a wulila ka bɔ suna de la o suna tɛ mais u ka taa sɛgɛsɛgɛ n'u yɛlɛnna yen fɛ olu bɛ fura fila sɛbɛn a kun Youssou indicateur de renouveau ale kumana promotion des produits artisanaux Youssou i ka dɔn Adama Jabate ale kumana min ye i ka dɔn lafasa jɛkuluba ye bololabaarakɛlaw tɔgɔ la n'a bɛ wele ko Sinam olu kɔni ye laɲini kɛ premier ministre kɔni fɛ Youssou walasa min ye an ka bololabaara ye a bɛ se ka yiriwa cogo min na syndicat national des artisans du Mali Sinam o kɔni ye i ka dɔn laɲini kɛ ni ka ɲɛsin premier ministre de la transition mo hakilina min b'o la ni ka se ka kunba sɛbɛkɔrɔma na o ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a baara sigira sen kan tarata don kalo tile 5 avril kalo san 2022 i ka dɔn a kɛra yɔrɔ min na o ye centrale démocratique des travailleurs du Mali CDTM kɔnɔna na Youssou a ko min ye ka dɔn artisan ninnu ye Youssou ko laɲini kɔni b'o o bolo laɲini min fɛrɛ kan ka k'o la joona joona kun y'u ka kuma kunba ye o de kama o ye kunnafonidilaw wele ni ka na ɲɛfɔli caman kɛ kuma yɛrɛ tun bɛ maa min bolo o ye Idrissa Jakite Jakite kɔni nana ni ka kuma caman walawala k'a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ artisanw na bi Youssou n'o ye bololabaarakɛla ninnu ye ko yɔrɔ t'u bolo dɛ Youssou k'u b'a a jira i ka dɔn diɲɛma la u ka fɛɛrɛ n'u dabaliw sigi sen kan walasa k'u bila u ka hakɛw kɔnɔ cogo min na olu fana ye fasoden de o ni i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ ka kan a ko ni jateminɛ kɛ artisanw n'i y'u ta k'a lajɛ bi Youssou i k'a dɔn o kɔni jɔsen tɛ yɔrɔ caman na i n'a fɔ laɲini min tun b'u bolo u ka maa dɔ ka se ka ye conseil national de transition kɔnɔna na walima conseil économique social et culturel kɔnɔna na nka sanga ani waati i k'a dɔn yɔrɔw bɛ sigi sen kan maaw bɛ ɲinɛ i k'a dɔn artisanw kɔ k'a sɔrɔ o jɔsen ka bon kosɛbɛ u bɛɛ ka dɔn nafolo fana la don an ka jamana kɔnɔna na a ko sanga ani waati Youssou olu kɔni bɛ gɛn ka bɔ o sigiyɔrɔw la u mana taa yɔrɔ min ta Youssou bɛ gɛn ka bɔ o yɔrɔ kɔnɔna o fɛɛrɛw de kan ka sigi sen kan bi bi in na k'olu yɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan maa 400 bɔ ɲɔgɔn ko mun bɛ ka dɔn Mali kɔnɔ bi mun lakodɔnlen don Youssou fɛɛrɛw de kan ka sigi sen kan joona joona Jakite ka kuma la n'o bɛ Idrissa Jakite ko fɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ kunkanko kibaruyaw fɔ ko bari sabula ko kun tɛ se k'a di kuntigi kɔ fiyewu olu yɛrɛ ka se k'u ka kow ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye baaraw ka se ka sigi sen kan i k'a dɔn an'u ka maaw ka se hakili ka kɛ to u ka maaw la u ka maaw ta ka don caw la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u kunkanko kibaruya kan ka fɔ yɔrɔ min na i n'a fɔ wasaden bulonw ni fɛn caman kɔnɔna na walasa i k'a dɔn olu fana ka cakɛda bɛ se ka yiriwa cogo min na bi bi in na n'i ye artisanw ta k'a lajɛ Youssou k'u ka ca jamana kɔnɔ u bɛ nafolo la don u bɛ baara min fana na i k'a dɔn a baara fana bɛ k'u kɛ sababu ye ni ka yiriwa fana na jamana kɔnɔna na Youssou k'u b'a
laɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa artisanw bɛ se ka lafiya cogo min na u ka baara ka se k'u yɛrɛ balo bonya ni karama kɔnɔna na jamana wɛrɛ maaw b'u hakili to u ka bolola baarakɛlaw artisanw na nka anw fɛ yan wa a ko gɛlɛya fasugu bɛɛ lajɛlen ta mɛn k'an ta ninnu kɔni sɛgɛrɛ o de kama u b'a ɲini premier ministre fɛ o gɛlɛya min b'u dala joona joona u ka fura k'u la joona joona walasa u ka se ka lafiya ko n'o tɛ ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la baarakɛlaw bɛ jamana kɔnɔ bolola baarakɛla ɲɛnamabaw bɛ yan fo jɛma yɛrɛ bɛ nɛgɛ an ta ninnu dɔ nɔfɛ Yusu nka an ka jamana de tɛ mago t'u la n'an m'o kɛ an ka artisanat an ka seko n'an ka dɔnko n'an ma hakili t'u la fɛn min bɛ yen n'o tɛ se ka bɔsi an na cogo sugu dɔ la o y'o ye dɛ n'o tɛ a bɛɛ bɔsira an na Yusu Adama Jabate nin y'ale ka fasiri ye indicateur du renouveau kɔnɔna na laɲini kɔni k'u kɔni y'a kɛ k'a bila premier ministre kanu ka tabali kan o k'u kɔfilɛ u la joona joona bari sabula hakilina caman b'u la baara ka d'u ye nka baara bɛ se ka kokɔrɔma don ni sira fɛn fɛn o fana k'u ta ni k'u sɛgɛrɛ a y'a fɔ premier ministre a b'a la France a b'a la CEDEAO dɔ kɛra o la o tuma an k'a lajɛ sa min ye baara ye an k'o de daminɛ walasa jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya o kan ka kɛ wala n'o tɛ dɔ kɛra dajiri fɛ la ou bien karisa an ye karisa kɛ tan an ye karisa kɛ non il est temps an ka actes ye kuma mugu in dɔ kɛra o la ten sa e kɔnɔ ko M5 hali maa min tun ye M5 nin sigilen i b'a dɔn k'a citɔ don a ma sigira ni hakilina jumɛn hakilina tɛ o jama dɔw de farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn an b'a fɛ ka karisa bɔ yen a banna e bi ni premier ministre bɛ e bolo olu jama fana olu fana ma tiɲɛ fɔ jamanadenw ye o de don o dɔw ka nkalon de bɛ k'u minɛ bi kɔ mun kan dɔw y'u kale yan k'u ka sira tɛ poste la o fɔra olu b'a kɛ dɔrɔn ko walasa gouvernance ka changer i bɛ ka binna gouvernance ko kuma yɛrɛ tɛ ko Mali kura tati ka minɛ si ci ka bɔ Lajosi an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye le combat ye Lajosi ye aw ka dɔn ni baara ɲuman kɛra a k'an ka mangoso i k'a dɔn nin ye an ka jamana walasa sugu kɔnɔna an dun ka fa bɛ se ka sabati cogo min na dun ka fa o tɛ taa cogo si la fo dugukolo o matarafali kɔ fo dugukolo o fɛrɛkɛtɛ yɛlɛmali kɔ min ye aw ka dɔn an ka jamana Ekado Group SA ibi Group SA min ye awekado olu kɔni wulila awekado ali bi ni ɲɛda kura ye o ti dɔ wɛrɛ ye min ye anw ka jamana ye dun ka fa bɛ se ka sabati cogo min na min ye awekado ibi Group ye n'i y'ale kofɔ i b'a maa ɲɛma Ibrahima Jawara n'u b'a wele awekado ko Burama Jawara Damangile Lajosi ye awekado ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛɲinini kɛ min ye a bɛ se ka dugukolo o bɛ se ka an nafa cogo min na jamana ye dun ka fa o ka sabati Lajosi min ye awokado Burama Jawara ye min ye awokado jibondow olu dilannen n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ye wuli ka jɔ kɛ o siraw la o ni sababa bɛnna min ye awokado bɛsɛya ye n'o ye assainissement ye Lajosi awokado u b'a ka pankuru wuli sa ni o bɛ se ka a ka pankuru wuli sisan an bɛ sun na o tile ka farin ni i jɔ kabano n ko kabano de bɛna pankuru ka taa kabano de bɛna marifa ci sankuru la kunu sanmusu dɔ nana nka an m'u vérifier dɛ u k'a lajɛ an bɛ tile kɔrɔ pankuru in bɛ se ka wuli ka taa i k'a dɔn sanfɛla kɔni lajɛ ka na walasa i ka dɔn tile ka fɛn an na dɔɔnin a ka fɔ an na koyi Lajosi min ye aw ka dɔn min ye énergie ka tɛmɛ o sira fɛ ani ka dɔn avion ko sira n'o tɛmɛna ka bɔ yen sojɔ minɛnw Lajosi ye min ye dugukolo a jukɔrɔfɛnw n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye dugukolo nafafɛnw ye n'o ye i ka dɔn angɛrɛw ye Lajosi a ye ni baara bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛɛ lajɛlen ni sababa bɛɛ na nka min ye patron usine Soni Mali Burama Jawara bi ale kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye baara ye n'o bɛ tali kɛ dugukolo sira kan filiale Diazon Lajosi ye aw ka dɔn anw ka sugu la Lajosi n'i ye jateminɛ kɛ min ye kilo 400 an b'o de b'a ni jamana dɔw cɛ olu bɛna million ni numuruba
awaka nundama minya ali kongomuru bola kataze kumundareba no e Maroki la si avocado ngabina gabi minya burama jawara kafola ako minya ambese ka jamana ngono ambese ko awabinya ka seneke kabola la ka bona kata fere jamana warola assez bayo mais faut ko hakito secteur c'est-à-dire gouvernement qui hakito secteur nuna abana parce que secteur do be o lui plier redi gouvernement de do o gouvernement mi ndo ni hakli toro la hakli ga jaga bongo kono bara faledu o do be talika kono on ya mawbi kula fa befe fendi buru la koy bana note e ka do edungo sababi lafiya kembe aya sama fu wati mi aja onga na soro la somara fe ne suma ko ati soro o ko ni gole aisha de la josi mi e avocado nyere la am sika nga suku na fa ni gatla ga farafina jamana do olu suku na fa mi e ibe grobo avocado nyere la mi e agro business la si avocado ba fe katano trai nga benata yoro do be avocado mi me kulugoro sirala no e salai la si ni yoro ko vale mi vlene mi e avocado wulika joko ngera mi e avocado anga omda ferni e ibi grupo amanyama izun sun amanyama burama jawara avocado agro business avocado mi e sala alni awafaba ko naje abiti jo avocado mi e klotan duru nywana la klo muga nywana la si avocado mi e nyera la ani madok ndo no consulta agro business Amadou Sidibe la si avocado dugulo annafa dugulo barali sira ale ko mbo do avocado nyera la mi ale adongo be feina ba avocado minye agro business o ikado awa minye nyera la o specialist do ikado abodo foko dona kare minye avocado gota ani fondation MTC la su o ba nyemado la josi mi avocado sekali ukele ko utra kata da dugolo la si avocado tle biduruni ko dondo milo wo zere wo mi ko ngombru wo la si avocado mi aduma ani adembelebelu la si wo de bo dugula avocado sala wa ni hectare nani ni ala sodaba mi ibi grupo amanyama burama jawara ko dona na tawla minye avocado oluna ko suko bela jileke minye avocado hectare bachama ninga wulika dungono lasi ikado nduo sere jamarenga obseka ke sababu mi dunga fa obisabati anga jamana ngono minye avocado manyama mimbe burama jawara akoni mbali jatimine minye avocado farafina mbali tseka kuleni jiko shila ka sababu ke mbunye minye avocado jisira ba munu noye awaba belebele munu no lube farafina minye avocado awa Niger ani fleuve Sénégal olu ko me ko dola o bela jele biteme an jamana kono an way abenata la josi avocado an woni masika bo an yere la roba jawra ko ni nake fere soro le olu la ko de jati bineke minye avocado mali avocado nyere la jiba ve angoy miye avocado madobe de Sheikh Mohammed awa Dubai ko ya jira ka fo awa gele ma ko de kanga ke chebo jupmai ka bara nyanyini ka bara nyedo ka yirwa nyedo wa mo gele de koromne amargo nuni few olumunu bangane o mande kanga ake ange miri fe mi ma to jamana nga nyeta bi sabati ko fleso la yosi avocado ni yoro ko vole mi blane la zuko ne balde bela jele ka hakilna ne balde bela jele ka nyini mi ma to amse ka duba ka fa sabati ko be wa minye milo kata se avocado minye derema ani onanya na wore wa dora na faraka mi bela jele ba to awa mi jamana dewnye dunga fa obseka sabati ambolo tuko mina barakai ma fa tare burama jawara kaka bismillah Kevin kadauso nyale ka fasri anya bolle komba kono baranyana abana o yusu ni fara di kai imaye ni manguruba atani flala wati mina o kongo ko ay mabe sense kati mangoro su matiga note mangoro ko ali kati demsonu to ma to bishuna Musa boy kulubali ba kalama do baba kalama parce que olu e traitu watu do wati mina moro sundura ba kalama dumuni ko anaso malo close war bi ke dagala ibaye ka fo do wala an muta mangoro du fa mishuna ju abana nge
mangoro dumuni ke waati b'a sɔrɔ mangoro kari yɔrɔ o ko na nana waati min na o souvent yɛrɛ bɛ na ni surafana tɛ fɛn don ne kɔrɔkɛ dɔ bɛ o tɛ mangoro bɔ k'a jɛ ni mana bolo ye ale b'a kalan de kari tibua wa wele ko tibua ani olu n'a ɲɔgɔn n'a kun dara basa faga la an bɛɛ tun bɛ tugu ale kɔ a bɛ basa la ye koko la dɔrɔn ka muru fili ka ga a la an bɛ taa bɔ muru la ka taa jeni cɛkɔrɔba dɔ ko ni maa min denmisɛnnin ma basa kɔni dun k'i kun bɛ sa dɛ wa an kun bɛ kati an kun bɛ basaden a bɛ nin ka ba kelen bɔ ni fɛlɛ bolo la an kɔrɔkɛ muso dɔ bɛ marakaw fɛ ko Minata ani an kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen ko Ina Cham senga tulu ni ale bɛ Kati Malibugu la fa Tarawele muso ka tulu ni kwan ɲini ka na d'aw ma olu tun b'a dilan dɔrɔn fa min donsogɔni wele dan sogo sa basa sogo ka di sɛso yiran cogo de bɔ ɲɔgɔn na Yusu an ka taa sugu la ni y'a sɔrɔ denmisɛnninya ka di y'a ye sa an bɛ i ka dɔn an ka musokɔrɔba ɲuman fo k'an y'a Aja Sandugu a bɛ zɛri na 7 sara a la k'o kɛra sababu ye k'an bɛ tare fɔ bi Yusu fasirikɛbaga ko maa min tun bɛ i ka dɔn gazi tigiw tɔgɔ la a kɛnɛ kan o ye Abdala Babi ye ale kɔni kumana a y'a jira k'a fɔ ko facture min tun bɛ yen Yusu k'a kɔni sara la ko a sarali kɔni kɛra sababu ye o ka se ka i ka dɔn sɔnɔgɔyaw kɔni boloda ko n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ caman na bi b'a ye k'a fɔ gazi a seginna a nɔkɔrɔ kɔni na nka ka daminɛ juillet kalo la san 2020 ka taa bila janvier san 2021 la olu ka miliyari 7 de tun bɛ i ka dɔn gouvernement na kɔni kun kɛn bɛ gɛlɛya ye tiɲɛ don olu bɛ gazi la baara nka gouvernement bɛ i jɔ ni min ye ni k'i a jɔsen bonya o ko la n'o fana ma sara o bɛ kɛ fiɲɛni ye olu ka baara kɔni na n'a ma ɲɛ k'a fɔ gouvernement y'o sara nin waati in na Yusu k'olu fana bɛ nɔgɔya kɔni boloda sugu yɛrɛ kɔnɔna na i ka dɔn Bamakɔ kɔnɔna na bi na Yusu gazi ka a sɔngɔ nɔgɔyala an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan dɔ sarala ka bɔ u ka juruw kɔni na gouvernement bɛ subvention min kɛ ka kɔrɔ k'u b'a jira k'a fɔ k'o bɛ to senna Yusu fasirikɛbaga kɔ ka kɔni ye gazi i k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ 1000 la 1000 ni 200 1000 ni 400 yɔrɔ dɔw yɛrɛ la koyi a fana tɛ fa an t'a dɔn sisan n'a sɔrɔ fali farala kan dɛ o kɔni gazi baara tɛ fa dɛ an kan k'o f'u ye dɛ an k'o fɔ aw ye hali n'a sɔrɔ a ye sɔngɔ jigin mais gazi ka fa tɛ ale yɔrɔ la i bɛ taa malo u b'a feere ma kilo 50 n'i taara peser gazi yɛrɛ de ka fa ɲɛma o de ka d'an ye fɔlɔfɔlɔ gazi tun bɛ mɛn i bolo mais sisan gazi tɛ mɛn i bolo mais n bɛ min f'i ɲɛna feerejugu n'i b'a la i tɛ laban la i tɛ labanko ɲuman sɔrɔ ayi dɛ o ye maa min ka ala ko ka bon dɛ ayi ala ko ka bon ayi o tɛ an ka ala ko bɔ yen an ka ala ko bɔ yen e bɛ feerejugu kɛ mɔgɔ ma e yɛrɛ labanko ti ɲa o kɔni ala ko t'o la foyi t'o la n ko kungolotigɛla de mago tɛ ɲɛkisɛ la n bɛ k'o de f'i ye e kɔni bɛ k'a ɲɛli sira dɔw k'o de k'olu dufa ka fa dɔw yɛrɛ ko anw nakun tɛ i ka dɔn Bamakɔ gudɔrɔn filɛ koyi ko an nakun tɛ wusulanbɛlɛni lajɛli e nakun tɛ hakɛ ɲini fana ye Bamakɔ dɛ tɛmɛni Fasire Yusu a ko min ye gazi baarakɛlaw ye ni a ma ɲa an y'a kuma fɔ yan ni k'a bɔgɔla dɔn bi na ko dɔ bɔra sɔngɔ la dɛ gazi kɔni a tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ 1000 la a tun bɛ 1000 ni 200 la waati dɔw la a tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ 1000 ani 400 dɔw tun bɛ k'a di o la Yusu an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ko gouvernement y'u ka juru min bɛ gouvernement na k'a ye dɔ sara a la o fana bɛna kɛ sababu ye sugu kɔnɔ bi mɔgɔw ka se ka gazi sɔrɔ lafiya kɔnɔna gazi baarakɛlaw kɔni o kuma kɔni fɔ o senfɛ Babi kɔni y'a ɲini i k'a dɔn maaw fɛ i k'a dɔn gazi tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ n'o ye 580 ani dɔrɔmɛ 2 ye k'a ka to o cogo la dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ni gouvernement kɔni ye fagabɛn kɛ bi na ko k'o ko kɔni lajɛ ko n'o tɛ ko a kɔni tun kɛra sababu ye maa caman k'i ɲɛsin lɔgɔw ma ale n'i ka dɔn charbon an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko gazi jigira a nɔ la ni gazi jigira a nɔ la an b'a fɔ gazi baarakɛlaw ye a ye gazi buteliw fa o de ka gɛlɛn o t'a fa de o de problème ye dɛ n'i ma a lajɛ ka ɲa i n'i ka baarakɛla bɛ bila ɲɔgɔn na Layosi ala k'an sutura ni ye Yusu Konate ka fasiri an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Soir de Bamako ni ale bila ne bɛ n dɔgɔkɛba n'o ye Kasimu ye Kasimu Tarawele awɔ k'a dɔn n dɔgɔkɛba don nka maa ɲɛnama don dɛ Kasimu Kiledu la Kasimu ye maa ɲɛnama ye Layosi studio k'a dɔn min ye ali bi studio Bamindaw kɔnɔ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn koyi k'an filɛbaa n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo Layosi aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la an k'a fɔ ba min ye ko n ye i k'a dɔn a ka sukaro di a dɔgɔkɛ ma Marakacɛ Dawu
lajosi a barika dala ka sɔrɔ a ma waleya cogo di min ye a bɛ k'a dɔn ministre Sadio Kamara a bɔ ale wuli ka jɔ kɛ ka taa makɛni kungo da Turki kan Turki a bɛ k'a dɔn min ye Ankara ani a douanier ministre min bɛ yen n'o ye ministre de la défense ye i k'a dɔn Turki ka ministre de la défense n'o ye ka dɔn olu Siakare lajosi a bɛ k'a dɔn a n'o ye ɲɔgɔn ye min ye anw ka délégation kɔni a bɛ k'a dɔn min ye u taara ka taa ministère de la défense la Turki i ka u ye kuma caman fɔ ye kuma min bɛ tali kɛ lakana sira kan kuma min bɛ tali kɛ min ye an ni Turki jamana cɛ o bɛ se ka kolo giriya cogo min na aw ni Turki jamana cɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka na cogo min na min filɛ nin sa min ye maa dɔ ye n'o ye a bɛ k'a dɔn parti yɛlɛma olu ka maa ɲɛmaa bi Yusu Jawara ale kɔni y'a jira k'a fɔ bi ye gouvernement u ka wulikajɔ kɔni ani sababa bɛ ka bɛn nka u ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye a bɛ k'a dɔn yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu minɛna u ka a lajɛ min ye a bɛ k'a dɔn min ye gardiw ta ye ni ka tila ko wolomasiri taba dɔ daga ye walasa bamanci ninnu kana segin o yɔrɔ la administration ka segin joona yɔrɔ caman na walasa lakana ka sabati a ɲɛmɔ min ye ka dɔn jamana ka se ka lafiya lajosi o de kɔnɔna na sa min ye a bɛ k'a dɔn o journal kelen kɔnɔ min ye a bɛ k'a dɔn waati min na anw ka wolomasiri tabaw olu taara ka taa a bɛ k'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen ni a kuma bɛ senna bi n'o ye mura ye mura jaja a bɛ k'a dɔn min ye bingalikɛla minnu bɛ yen terroriste ye ninnu tun bɛ ka taa u ka lajɛ de kɛ o lajɛ kɛnɛ kan min ye an ka wolomasiri tabaw talen don u tu la lasi a bɛ k'a dɔn ani sababa bɛnna koyi min ye terroriste maa ɲɛma caman u y'olu bila su la lajosi maa dɔw bɛ yen minnu kolo tun ka girin n'o ye Amadu Kufa yɛrɛ a bɛ k'a dɔn min ye a burankɛ y'o fa baara ɲɛna n'o tɛmɛna ka bɔ yen Amadu Kufa a ka garde corps u y'o fa min ye ani maa wɛrɛ min ye a bɛ k'a dɔn maa ɲɛma wɛrɛw don minnu tun bɛ a bɛ k'a dɔn wulikajɔbaw kɛ ni jɛkulu kɔnɔna na n'o ye Amadu Kufa ale ka jɛkulu ye min ye an ka wolomasiri tabaw ye k'u y'olu caman fa o kuma lajosi min ye a bɛ k'a dɔn nin b'a jira k'a fɔ hali bi an ka wolomasiri tabaw b'u seko n'u dɔnko la nka min ye kɛra ko ye u bɔlen mura dɔrɔn min ye a bɛ k'a dɔn bamaji don u seginna ka taa dugutigi ani maa dɔw minɛ ni ka tunu n'olu ye k'a jira k'a fɔ k'olu de ye kunnafoni di an ka wolomasiri tabaw ma o tuma olu t'a kalama ko radar b'an bolo sisan wa radar bɛ yen o ye ko cogo di minnu minɛna an bɛ dugawu de kɛ ala k'a to olu ka bila o an ka armée ka wuli k'i jɔ hali bi min ye a bɛ k'a dɔn jamana in bɛ se ka lakana cogo min na soir de Bamako ale kumana an ka taa lycée Massa Magan Jabate la Bako Jikɔrɔni kunun ko lɔkɔlidenw kɔni bɔra école ko kɛra baara k'a sababu kɛ mun ye Yusu lɔkɔliso kɔni ye lɔkɔliso ye lɔkɔliso ni a taabolo de don teni min bɛ don ka kɔrɔ komi an bɛ sunkalo la k'u bɛ fɛ ka fini wɛrɛ don o ma kɛ surveillant fɛla ye o ma kɛ i ka dɔn lɔkɔlimɛtiriw fɛla ye k'u fana musomaninw de don wa ɔkɔlidenw yɛrɛ kɛ ka forokiya ninnu ni les élèves protestent contre l'interdiction du port des dessous et des foulards disa ninnu ni u bɛ bodiniw don ka i ka dɔn teni yɛrɛ t'i ye bilen walima ka teni bɔ ka bila teni ko nana jamana kɔnɔ a waati an bɛɛ ko tare k'a bɛɛ fandaden ni faamaden o bɛɛ damakɛ ye nka sisan teni bɛ fanda a b'u damakɛ nka ni ɲɛda nugu cogoya u tɛ kelen ye dɛ dɔw ɲɛda kɛlen don i b'a fɔ ko buteli kɔ dɔw ɲɛda kelen b'a fɔ ko juga papiye dɔw ta kelen b'a fɔ dɔw ta goselen don m'a kɛ cogo sa Yusu Laya Jara nin y'a ka fasiri ye a ko min ye lycée Massa Magan Jabate min filɛ nin Bako Jikɔrɔni kunun ko i ka dɔn balaw kɛra ye dɛ kunun ko tɛnɛn don kalo tile 11 avril kalo san 2022 Yusu k'a gɛlɛyara kosɛbɛ min ye i ka dɔn sigida 5nan kɔnɔna na kibaruya kɔni sɔrɔ cogo la lɔkɔli karamɔgɔ lɔkɔlidenw sɛbɛkɔrɔ dimina olu yɛrɛ dungɔ min u diya ye finiw ko Gindo ma sɔn o donni ma dɛ proviseur
olu janya ko diga o de kama lɔgɔli bɛɛ n'a sariya don min ye lɔgɔliso maa ɲɛma kɔni ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ hakilina min bɛ lɔgɔlidenw na a ti jɛn n'o ye a ti sɔn o ma fiyewu teni a ka don correctement min ye a duloki a pandalo walima a jupu ou bien arabuja hɔ nka ka fini wɛrɛ don a kan min b'a to teni yɛrɛ ti ye ko gindo ko t'ale fɛlɛ a banna Yusu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin kibaruya min kɔni fɔla ekɔlidenw ye ni teni yɛrɛ complet kɔni dila wa sira bɛ d'i ma dɛ o kɔni kɛra sababu i tɛ don kilasi kɔnɔ o kɔni kɛra sababu ye ekɔlidenw olu fana bɛ se min na o ye ka file fiyɛ ye o tɛ k'a k'i yɛrɛ la ye o ye file fiyɛ k'u tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen labɔ k'an bɛ sunkalo de kɔnɔna na ni sunkalo kɔni bɛ yen disaw kan ka biri maaw kan ka disa de don u yɛrɛ la disa kan ka don mais lɔgɔliso n'a tabiya de don an n'a taabolo don fɛn do ka tila k'i kun datugu kɛ o tɛ ka kɛ a kɛ cogo di k'i kun meleke ni misɔrɔ siri kun na fularo ko kuma de e y'a la ko les élèves protestent contre l'interdiction du port des dessous et des foulards misɔrɔ musɔrɔ de do kɛ disa mun bi fɛn mais disa mun ɲɛdan bɛ se ka datugu nka kana se fo kan yan yɔrɔ la olu mais ka n'o do bɔ i ka taa don madrasa la ni ko ka sariya nin ye ni ma sɔn a ma i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ekɔliso n'a sariya de don sariya de don o kibaruya kɔni dilen a bɛ n'a fɔ o ma kɛ ekɔlidenw fɛla ye o k'an bɛ sunkalo kɔnɔna na k'a fɔra k'an ka yɛlɛma bolo don an ka finiw don cogo la tiɲɛ o teni kɔni bɛ don n ko jamana olu yɛrɛ kɛn bɛ k'i sɔnni sigi fɛn min kan ko an bɛ jamana min kɔnɔ Yusu ko a bɛɛ dama kan ka jamana in kɔnɔna na a kɛra diinɛma ye m'a kɛ maa fɛn fɛn ye o an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nin kɔni kɛra gɛlɛyaba ye a ye maaw kɔni olu ye ekɔlidenw labɔ k'u ka dusumakasa kɔni jira k'an bɛ sunkalo kɔnɔna na ko teni don tɛ diyagoya ye fini min ka d'u ye o diya finiw k'olu laban na o finiw kɔni don Yusu a ma ɲa min kɔ kunun ko a ye maa ɲɛmaw ye file kɔni fiyɛ ka ekɔlidenw kɔni labɔ a kɔni giri bonyana kosɛbɛ a ma ɲa min kɔ o bɔra ka t'u ka dusumakasa kɔni jira Badalabugu i ka dɔn ɲɛmayaso min bɛ yen ka taa u ka dusumakasa jira ka taa ɲɛfɔ olu maaw kɔni ye ka taa ɲɛfɔ fana u ka AEM ba yɛrɛ o maa ɲɛmaw tulo kan Mali ka di sa Ala k'an kunnaja bon nin bɛɛ jamana labilala de jamana labilala mais Sirivan an bɛ lycée la waati min na Sirivan b'i jɔ da la de u bɛ a tɔgɔ bara kɔnɔ daba tugu a bɛ ni jɔ daden na bɛɛ bɛ don daden fɛ ni teni t'i la dɔrɔn hali kana na i ta so o kɛra Kulukɔrɔ lycée Joba Jara de Kulukɔrɔ o ta kɛra ko an b'an ka mɛtiriw fo 2002 waati fana na 2002 fini hakili b'a la u y'o kan k'o fana tigɛ mais ni fini donkun ye min ye ni ekɔlidenw yɛrɛ ko fo olu diya ye finiw an tɛ soirée kɛ yɔrɔ la a bɛ bɛn o concert kɛ yɔrɔ tɛ lajosi an ka mɛtiriw bɛ yen monsieur Bakɔrɔba hali bi ale bɛ balo la Bakɔrɔba Kulubali an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn a sira ɲuman dɔn a kɔrɔ monsieur Super ministre dɔw bɛ ministre caman tɛmɛna Mali la monsieur Super y'i kalan dɛ ani an ka karamɔgɔ dɔ bɛ n tɛ ɲinɛ a kɔ fila monsieur Cɛba ani monsieur Dia ninnu bɛɛ anw ka karamɔgɔ ye Kati Égyptien bɛ yen Layosu dan ka directeur ba Musa Boyi Kulubali ninnu dɔ ye kalanko ani monsieur Samba n ko hali ekɔliden Siribe ekɔliden mana caya cogo cogo mɛtiriw bɛ yen ni ekɔliden cayara cogo cogo kilasi kɔnɔ ni mɔgɔ kelen mana a b'a dɔn mais o jagoya ye o fɔlɔ u bɛ t'i nɔfɛ fana so mun de bɛ yen karisa mun de bɛ karisa a bɛ sɔn ka a man kɛnɛ mais nin bɛ yen mais bi bi in na dɔw bɛ sɛbɛnni kelen kɛ u tɛna ekɔliso la mɛtiriw tɛ ɲininkali kɛ foyi foyi tɛ kɛ lɔgɔdenw ta kɛra ekɔliso ye mɛtiriw ta tɛ bilen parce que i kɔlɔsi dɔrɔn u bɛ t'u masaw wele ka na u b'i ci ou bien u bɛ taa ni justice la o bɛ mɛ n'an ka waati an kun t'a dɔn n'i kun ye ne ɲininka walayi ne tun bɛ n kale ɲinan n ko lɔgɔlimɛtiri tɛ sa duguba de an kun bɛ siran an ka mɛtiriw ye ka tɛmɛ hali Ala kan denmisɛnnin ma dɛ duguba de kɔnɔ an kun bɛ siran u ɲɛ ka tɛmɛ an fa n'an baw kan duguba de kɔnɔ ne y'a ye yan monsieur a bɛ cogo di i b'a kan an y'o ye yan n'o tɛ monsieur fana ka ko sisan musomaninw b'u yanga de ko mati ka den nin
français de parce que français de tigɛ cogo ka ɲi français bɛ se de tigɛ cogo ka ɲi ale de labɛn cogo ka ɲi filo bɛ se ka karisa de ne k'u ka muso de ye kala ti kɛ bilen alamisa wulada fɛ araba wulada fɛ alamisa wulada fɛ an bɛ taa foro la mɛtiriw ka foro o bɛ kɛ o ka taa jardin sɔn a ti ku ila yɛrɛ o nemuruba walima o biyaki k'i k'o o tigɛ k'o bila i da ala k'a kunna ja masa tun bɛ bɔ i ɲɛ la lajɔsi waati sera an bɛ bɛɛ lajɛlen fo min ye nɔrɔ kɛnɛ maaw ka hakili to a la awa min ye sunkalo in na a sunkalo kalo bɛɛ nɔrɔ kɛnɛ Yakuba Jabate ale de bɛ aw ka dɔn jamukan in kɛ min ye an ka cɛkɔrɔba kuma bolo dɛ jɔnni Mamadu Dunbiya nema kɔrɔ Mamadu o tun b'a bolo wallahi Yakuba Jabate ala k'a sara vraiment a terikɛ a n'a kɔrɔkɛ n'o ye Mamudu Konda ye ale bɛ zɛrini na ninnu ala ko ka b'u bolo u bɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ silamɛya bɛ sinsin cogo min na n ko ni nɛgɛ kaɲa 18 sera ka ban wa fo i k'a dɔn kumaso bɛ ɲɔgɔn na minɛ wa mɔgɔw b'u sigi k'a lamɛn a yɛrɛ la min f'i ɲɛna a kelen t'a kɛ dɛ grand public kalandenw bɛ wele musokɔrɔbaw bɛ wele lɔkɔlisow bɛ wele n'o ye Franco Arabu lɔkɔliso ye ani maa wɛrɛ gansan bɛɛ lajɛlen bɛ ka assister walasa ka silamɛya ka kolo sinsin ka ala ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen a bɛ n'a fɔ kuma bɛ don da de u b'a dɔn Yusu i ka dɔn an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin an kanubaa dɔw ma Ɲama Jawo an b'a fɔ nin waati na ka wale ɲuman dɔn i ka dɔn Bukari Keyita Ose Forêt don Bafina an b'a n'a bara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɔ k'u wale ɲuman dɔn an ma ɲina nin waati na Yusu Ayidara kɔ Yusu n'o bɛ masigi entreprise Yusu Ayidara ma ɲɛma dɔn an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn an ma ɲina Bakane kɔ a bɛ k'an lamɛn nin waati in na i ka dɔn Samasa Buti kɔnɔna na bazɛn feerela don Banangabugu sugu kɔnɔna na an ma ɲina Bekayi Kone kɔ Mamelon yɛrɛ tigi an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn Musa ka dɔn Musa an b'a fɔ nin waati in na Jeliba a bɛ k'an lamɛn Sokɔrɔji sugu la Yusu an ma ɲina nin waati na sigida yɛlɛma ɲɛma kɔ min bɛ tali kɛ Abdu Kulubali la an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn min ye Alasani Ayidara Sirifukɛ Yusu ale de kɔni ale de ye Nparita an k'a fo dɛ an b'a fɔ ni ka wale ɲuman dɔn a n'a furumuso Danti i ka dɔn foli min na club faso dɛmɛ o ma ɲɛma don Lansi an bɛ foli lase min ye denw ba ma Tanti Awa Jara Ɲamoyi Ture an ka fo i ka dɔn awɔ min y'a fo cité UNICEF la Tanti Awa Jara an b'a fo Maɲanbugu la n'o y'o fo sa Madame Mari Tanti Asu ka min ye ne ba n'o ye Ɲamoyi Ture an b'a fo sanga ani waati ka Njengu ba Ɲugutu Danba an b'a fo Kati Malibugu la k'a ka dugawu k'an ye Actros Aluja Basiginɛ Keyita Janginɛ Keyita Lansi an ka Solo fo fana an ka fo Nouveau Soleil PDG do ka Pagala fo n'a y'o fo sa lase an bɛ foli ani tani an b'o lase ali bi min ye ka dɔn Amadu Jalo an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn sanga